aw ni yang ma bimuso ko k'a da ni manaw kulo kan ko seliba kɔni ko tɔ tora pango kelen ani ɲɛwawa de. O de y'a to a wulila k'a jɔ sa sabula ale wulilen do k'a jɔ musolakaw de ye koyi. A ka selidon sogo jeni ko baara a b'a fɛ a ka ɲa u bolo wa a sogo ka diya k'a kɛ yapaden ye koyi. Awɔ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ni dakabana furuno ninnu de feereta b'a bolo a bɛ komi i n'a fɔ furu yɛrɛ koyi nga a farafinta dilannen ye nin wa a k'a dɔn k'a fɔ ko nɛgɛlama b'a bolo cogoya min na k'a bɔgɔlama fana bɛ ten nɔ dɛ. Aw yɛrɛ kɔni b'a dɔn bɔgɔ funteni an ka dumuniw da la ayi o dumuni kɔni ale de bɛ se ka dun dɛ sabula a bɛ wusu fo k'a ɲɛ. Awɔ hali kulobilen dumuniw bɛ se ka dilan a kɔnɔna na koyi nin di pizza de y'a la tan dɔ. A k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ se ka dilan a kɔnɔna na wa a ko k'a da jama kulo kan ko min ye bɔgɔlama in ye k'o ye surkomani de ye. Awɔ n'i b'a fɛ ɲani seli cɛ i bɛ komani pase sisan sabula ale bɛ dilan burusi kɔnɔ duguni dɔ de la k'a bila ka na Bamako kɔnɔ wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka bila ka taa Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen la. Nɛgɛjuru min filɛ nin ye Jaka aw dan ye ka kuma fɛ WhatsApp la walima a b'a wele a b'a tɔ ɲɛfɔ ɲɛna. Wa a ko k'a da nimanaw kulo kan fana dɛ ko i mana na furu in kelen-kelenna san diɲɛ na k'a bɛ kan ka mugu kelen d'i ma fu ani falaki. Awɔ o ye waasa sogo tɔw ka timiya k'o kɛ ni duden tɔw da kosɛbɛ. A ka nɛgɛjuru sira filɛ nin ye ja sanfɛla la wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ réseau in bɛɛ lajɛlen sanfɛ a tɔgɔ don dɔrɔn ko Bimuso i b'a ye.